An balimaw ani ɲankuma bi kibaruya b'an bolo ka da kulo kan o de ye k'a fɔ ko an ka sigikafɔba min n'o daminɛna an fɛ tɛnɛndon palais de la culture la ni o sigikafɔ in ni an ka fanga sinamatɔnw ani an ka kɛlɛ banbanci kɔrɔ minnu n'olu bɛ kɔrɔn fɛ olu ka groupe n'olu kɔni tun y'u ban ka don o sigikafɔ in na an b'a fɔ ka da kulo kan k'a fɔ ko kununko tarata don o groupe min bɛ yen n'u b'a fɔ o ma ko CMA n'ale y'an ka banbagaci groupe kɔrɔ dɔ ye olu kɔni nana ka na fara sigikafɔ in kan olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni farala sigikafɔ in kan ka sabula olu ye layidu sɔrɔ layidu min na a bɛ fɔ olu ye ko baara in k'a ko tɛ dan tile 7 ma ka daminɛ i n'a fɔ olu ka laɲini tun ye min ye ko in tɛ se ka ɲɛnabɔ ka bɛn nin wagati ma olu kɔni y'a ye ko k'olu y'o sɛbɛnciya sɔrɔ wa olu farala sigikafɔ in kan sigikafɔ min ni ale bɛna kɛ an ka bɛn sababu ye an ka jamana kɔnɔ ani kelenya sababu ye an ka jamana kɔnɔ an ka fanga sinamatɔnw olu ma k'u ka kumakan kan olu ma fara a kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da o kulo kan o de ye k'a fɔ gɛrɛfu min b'an ka dɔgɔtɔrɔsow la o gɛrɛfu in ale bɛ sen na a bɛ wagati bɔ sisan wa o gɛrɛfu in an yɛrɛ ka wulikajɔ sera ka se dɔgɔtɔrɔso dɔw la n'o ye Gabriel Ture ye ani Pɔnze an kɔni taara yen nɔ an y'a ye k'a fɔ gɛrɛfu kɔni bɛ sen na nka mɔgɔ minnu kɔni bɛ yen nɔ n'olu ka banaw ka jugu kosɛbɛ kosɛbɛ olu bɛ ka furakɛli sɔrɔ i n'a fɔ an ye min ye u ka urgence kɔnɔ mɔgɔw kɔni bɛ yen wa o dɔgɔtɔrɔw olu kɔni bɛ baara la i n'a fɔ u kan ka baara kɛ kɔrɔlen cogoya min na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an ni Gabriel Ture mɔgɔw ka lafasali tɔn mɔgɔ dɔ ye ɲɔgɔn ye o y'a jira an na k'a fɔ ko olu kɔni ka nin baarabila in ko nin kun tɛ wariko dɔrɔn ye ko ka sabula ko olu kɔni bɛ baara kɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ ko gɛlɛyaw fana olu bɛ se ka nɔgɔya sɔrɔ o siraw fɛ cogoya min na k'o fana sen b'a la i n'a fɔ a ye yɔrɔ caman caman jira an na Gabriel Ture yɛrɛ kɔnɔ yen nɔ i n'a fɔ banabagatɔw dalen bɛ duguma cogoya min na i n'a fɔ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ ko hali n'olu nana hali n'a kɛra kɔɔrimugu ni sɛrɛngiw ye olu b'olu bɛɛ sɛbɛn u ka ordonnance la ka sɔrɔ u ka billet wari la o kan ka d'u ma fu la ko o kɔni olu ko ninnu ye gɛlɛyaw ye minnu fana b'olu ka laɲiniw na olu kɔni b'a jira ale kɔni ko in kɔni bɛ cogoya min na ko k'a fɔ kɔni ko gɛrɛfu in ko hali n'a bɛ ban sini ko sɔgɔma kɔni tɛ ko ka sabula ko olu kɔni ni gouvernement ma se ka bɛn ka fɔ ka bɛn foyi kɛ foyi la fɔlɔ ko kɔni b'o cogoya de la an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan an balimaw bi kibaruya fila min b'an bolo ka da o kulo kan o de ye nin ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la